Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ dugutaa tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la
dumuni laki ka sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ btp de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ edm mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye edmsa ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrikiw fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ edmsa ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence edmsa mun ka surun aw la an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye juma ye tubabukalo ale tile 29 ye bi ye utu kalo an bɛ ale la san kalo 8 tubabuw fɛ yen san 2025 Keba Jalo ko pula ɲɛmata gasi dɛ ne kɔni t'a kɔrɔ dɔn nka fila dɔ de y'o fɔ ne ɲɛna dɛ ko pula ɲɛmata gasi o kɔrɔ tɛ ko fila tɛ maloya dun ayiwa filaw an n'an jaabi bi ne kɔni ne bɛ jaba fo sabula ale kɔni nɔnɔ filen b'ale bolo n'o tɛ Keba ninnu na anw bɛɛ bɛ nɔnɔmugu de saya cɛw an kɔni filadenya yɛrɛ kumalama sɛgɛn don dɛ i kana fɛn wɛrɛ sɔrɔ i ti nɔnɔ fana sɔrɔ ala ka jaba kɛnɛ to an kɔrɔ k'a siri be salakaw olu ka denbaya la k'an b'a fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sɔgɔmada in na Keba an da bɛna don kuma mun na ko Mali gouvernement ko n'a jama cayara kosɛbɛ cogo o cogo k'a kana tɛmɛ maa 30 kan sariya sunbakura ni ne bɛ ale kɔnɔ a lawaleya sɛbɛn jamanakuntigi ye kun y'o ci cour constitutionnelle mɔgɔw ma k'u k'a lajɛ sɛbɛn min filɛ nin n'a kan ka ta ka baara kɛ n'a ye n'o ye gouvernement hakɛ ye ko yɛlɛma ko a n'an ka sariya sunba bɛ bɛn wa cour constitutionnelle ko a n'a bɛ bɛn ko sabula laɲini minnu kɛra a taara assise nationale la donc a bɛ bɛn assise nationale kelen in Keba ale ye laɲiniba minnu kɛ o lawaleyali hukumu kɔnɔna na sa jɛkulu minnu sigilen don k'o ko bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi olu y'u ka sɛbɛn sabanan di jamanakuntigi ma kunungo
anga seko ni dongo ngara sababu ntume kasola keba no ye Fatmata Kone Babani Mariam Ba kata se bigini bagagama kunu ko cybercriminalité boda duma yanu ka kiri yere ka sigi senga abe fo ma ko jugement de fond bado mi samegaru ye o koni kara ulu satai maina ka ulu fei yoroso ulu be welela yasa ka foro ulu be setuko mina ka makara police la ka o senu ka fe ulu ye mado mine ke ba ti dale moto bala de moto bala téléphone portable bala mi ye kompoli jakite na ka dangai keta ulu yo baraw ke umusangare ko sinini ala sonama alebeti da kodwarkaw fe fiwa no oye abe fere kene min sigi sawo sa o tako konontona laben hogumu konnana abe na tabo malien munu be Côte d'Ivoire kerengrene la yanfo la ka munu be ugata kuma ya sa fiwa na tayi alebisa ka bade ni lafia konnana tugumna sad malien sambi woro ani duru ko sorola tome labena sa kata konakiri ka fe keba miye kokan kiwaru yaw ye obitana nye Senegal ka fe makisali ye warmu kurutu o kuma be sena Chadi kolera ko kuma be Algérie ulu ka premier ministre o gen ni yanga kuma la kuma ba ye sogomara na soni sisa amna na munu wala ma be se ka famu cogo mina keba anga ngara bado anga jelimuso bado no ye alama hinana tata bamokuyate ale de tuma fo kuma chaman keba ko manifin jiginta ko ka jemandi wakanga jigike alai keba bilika mboli kunta alama njane imena la be kiluku wa be duguma sarai bota maoma ni koko foyi tebulo karamogola wati bi kalan ka ki karamogo ye keba bi amita Mauritanie mi ni jonya juru sirileno akona na alibi Mauritanie mi nye tana tungarange uye Mauritanie mi nabi seno alamini jamana ka kola ka jala tigeli ke Mauritanie nyeda yere jume nye aka kofla jagaya yin hugumu konna na sogomadaina amina na briefing bo okonyema keba Mali ni Mauritanie ni nyanche bela jelemba donga fo koni wati na bengo kuma koni oye nyedala kuma ye nonte jamana flying utijike nyantege keba miye Mauritanie alebe jami yira maula abe femu yira maula oye ka yira kafo ale sente kola ale koni date kola minye basigini lafia ye o de be ale fe wa ale ka mirina ye o de ye nga keba tiere la ni jamana baby mingalo ka dunon senge mingalo ka maldo senge mingalo ka maldo toro mingalo ka fere jugubela jelen sigi yasa ka sega mali yere senge ani tenke fuka jamana senge keba afo Mauritanie meni koina mena mautunte ado wa miye Mali jamana ye ale kunkeleno ki dada aka ka kesobia chama ye anga jamana nyemau ulu mirila kunungola ulu ye jatemina oke ka donga fo Mauritanie akada ye machama Mali dugukolo fando akolu tige ko ka tai ki sigo ka ka yerema horo ya barako ka miye Mali onye uyeni ndom machama malde wo Mali nyemau wo malde munu meta tungala ye wo bela jelen bola ni ko nun kalama keba anga dugukolo fan chaman be Mauritanie ga ko sigilo na ka ni labay na te wuliga jomu ni gara wolo masri tabaw fe o de ato o dugukolo siraga soro anu ka danchela kosebe keba miye Mauritanie waliya min be abolo o ye ki dlido ka unga jamana fando takati sigo ka ke na fo ko koma ke bi jamana in konna na ya malla famya kera dugudo kulera tungarange okulera siginyon kulera bela jele yi fela fo gouvernement ka yirula ka fo ka jibina bara mega tagada maldunga Mauritanie ga fe lawlinga ma do de keba lawlinga ma mindo akekunye kunyeda yirinje nye kosebe nanzala la ka okoro olumna ni wariye
ko yaasa tungarangew kana tɛmɛ kɔgɔji sira fɛ ka Mauritanienkew ka batɛmɛ sira ye nka bɛɛ n'a ta n'i ye ko in ta k'a jateminɛ jamana caman maa bɛ yen jamana caman denw bɛ yen jamana caman sigilen do yen nka min bɛ ta ka da malidenw kan lajaba lamaloya baara tiɲɛ gosili minɛli tɔɔrɔ i tɛ se ka hali bɔ kɛnɛ ma o de ka ca ni ba n'a si ye Mali ɲɛmaaw kun y'u da de nin ko ninnu ka kɛba malidenw ka tɔnjɛkulu ye wulikajɔ kɛ Maliyɛn tɛ Mauritanie bi ko min lafiyalen do fo n'a kɛra minnu taara fanga ka baara fɛ walima ni maa minnu bɛ jɛkulu wɛrɛw kɔnɔna na n'olu taara sira minnu fɛ i dun b'a dɔn k'a fɔ Mali ni Mauritanie kɛba tariku ko do dɛ Mali ni Mauritanie bila sigiɲɔgɔnya tɛ Mali ni Mauritanie min ye fusamanciya ye ka maaw bɔ maaw la Mauritanie y'o ta siɲɛ caman ka ɲɛsin anw ka jamanadenw ma k'an ka jamanadenw tɔɔrɔ hali kɔsa in na wulikajɔ minnu kɛra maa minnu ye degun sɔrɔ a la maa minnu ye lajaba sɔrɔ a la maa minnu ye tɔɔrɔ sɔrɔ a la maa minnu ka minɛnw tiɲɛna a la maa minnu ye degun sɔrɔ maa minnu sara a la kosɛbɛ a maliden de ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye bi kɛba munna nin bɛ kɛ a ko kɔrɔ dɔnnen do ko ni fimanakaw taara caya olu fɛ yen u dun ka ca ka ban yɛrɛ k'olu na taa u ɲɛsin polisigi baaraw ma k'olu ka jamana ka ndaraki u la kɛba bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ dogona tɛ min na Mauritanie ye jamana ye bi jamana min n'an tini kana fɔ nka kelen de bɛ jɔnya waleyaw la hali bi wa o jɔnya waleyaw o donnen do taabolow la diɲɛ seleke naani ye nkamu da ka dɛsɛ ka kuma u fɛ u ma se ka a dabila min ye Mauritanie ka jɔnya waleya ye a dogolen tɛ a bɛ kɛnɛ ka panparanpan bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la a waleyaw bɛ sinsin min ye maa minnu bɛ yen n'olu faraw finnen do degun bɛ se olu ma olu minnu ka ca kosɛbɛ Mauritanie kɔnɔna na k'u bali politiki jɔyɔrɔw la k'u bali sew sɔrɔli la k'u bali ɲɛtaw la wa min ye o fusamanciya min filɛ nin ni diɲɛ bɛ ka bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kɔn bi a bɛ bɛnda ale ye wulikajɔko la n'o y'u ka jamana maa bafalen ye nka ɲɛ tɛ sɔrɔ ko la Mauritanie fɛɛrɛ min b'a bolo kɛba a dɔnnen do koyi a b'i yɛrɛ kɛ i ko sajugu sasumalen k'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ hinɛtɔma k'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ ko a sen tɛ ko la a b'a yira maaw la sa k'a fɔ ko bamanciwale ni jugawale kɛbaw ko ale kɔni kɛlen do ka se sɔrɔ olu kan nka kɛba ko duguma mun de bɛ yen Mauritanie bɛnkan de bɛ Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ han i n'a fɔ i bɛ min ma an ka duguw da yan bɛnkan o de bɛ Mauritanie terroriste ni ɲɔgɔn cɛ bamanci jɛkulu ni bingalikɛ jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u k'olu mago to wa n'i y'u ye i b'a fɔ k'u ka jamana masumalen ko fɛn tɛ kɛ u la k'a sababuya kɛ u ni terroriste ba in a ɲɛmaabaw maa minnu yɛrɛ b'a kɔkɔrɔma don kosɛbɛ n'o ye nansara jamanaw ye OTAN jamanaw kɛba u n'olu bɛɛ lajɛlen de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o la sa degun kɔni o ye maaw ta ye Mauritanie fɛ maa minnu ko k'u bɛ ɲɛɲini ko la degun ye maaw ta ye maa minnu bɛ n'u b'a fɔ k'u bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ ko la nin waati laban in na a nana ye k'a fɔ Mauritanie kɛlen do k'i ɲɛ tugu jo sariyaw kan dugudenw ka tɔɔrɔ maliyɛn minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛnnen do bi sabula Mauritanie ka laɲini yɛrɛ ye min ye cɛncɛnfuga jamanaw bɛ se ka dafiri cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɛba ni maa bɛ fɛn fɛn fɔ a fɔ ni daluya i k'a fɔ ni seereya i k'a fɔ ni miiri ye nin waati laban in na Mauritanie ye lasigidenso dɔ dayɛlɛ lasigidenso in Ukraine ta don munna Mauritanie sugandira diɲɛ seleke naani ni OTAN jamanaw fɛ k'ale kɛ Ukraine ka lasigidenso sigiyɔrɔ ye kɛba i b'a jateminɛ k'a fɔ lasigidenso in sigikun ye min ye o ye cɛncɛnfuga jamanaw olu bɛ se ka degun cogo min olu bɛ se ka tɔɔrɔ cogo min baara in ma kɛ kun fɛ dɛ a kɛra ni jateminɛ ye a kɛra ni miiri ye a kɛra ni fɛɛrɛ ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama ko hukumu kɔnɔna na kɛlɛ min bɛ Irisi ale ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ o kana mɔnɔbɔ fɔ anw fɛ yan yaasa min ye Ukraine ye ale kana kɛ cɛncɛnfuga jamanaw olu tɛntekelebaa ye min ye OTAN ye ale fanga bɛ ka dɔgɔya bi Irisi min bɛ ka na ka se ka Irisi fanga dɔgɔya bi dun bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Irisi ye ani jamana minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kɛba nta i ta min ye kɛlɛ diɲɛ ye ka ɲɛsin bamanciwale ni jugawale kɛbaw ma o de bɛ sen na Irisi tɛ bin maa kan Irisi ma jɔnya waleya ta ka ɲɛsin jamana ma farafinna kɔnɔna na wa Irisi ni n'a bɛ jɛ n'aw bɛnna min kan kɛba baara bɛ taa o sira de fɛ nka min ye Ukraine lasigidenso in sigili ye o ye de kana sa sira ye sira min b'a to min ye Ukraine faaba maaw ye u na marafafɛnw sigilenw sɔrɔ u na donitayɔrɔw sɔrɔ u na fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa jamana minnu bɛ yen bi n'olu ni OTAN tɛ taa fan kelen fɛ ka se ka olu dafiri kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mauritanie maramafɛn cɛjugu drone ka kalanw kɛ bamanciwale ni jugawale kɛbaw kɔkɔrɔdonba n'u ye bingaliw kɛ yɔrɔw la k'a ka dayɛlɛ olu ye
o fɛɛrɛw de sigilen no sen kan wa sisan min ye Ukraine ye ale fana nana fara a ka keba yaasa ka se ka u dɛmɛ nin baara cɛjugu de la ni maramafɛnw ye ni kalanw ye yaasa u bɛ se cogo min na k'u sago sɔrɔ OTAN keba nin y'ale ka kɛlɛ ye OTAN ale tun bɛ ka nin de laɲini a mɛnna jamana ka sɔrɔ min bɛ se k'u sago sɔrɔ o la kosɛbɛ o la sa ni ye Ukraine ye i b'a fɔ sa ko min ye ani Moritani k'u bɛ jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baaraba la k'a sɔrɔ OTAN de b'u kɔfɛ kɔsa in na bɔforola kuma minnu fɔra jateminɛ minnu kɛra waleya minnu sigira sen kan o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye bamancɔlen juguya wale kɛbaw ye dugu yɔrɔ fila t'u la bi Moritani ale ni Alizeri wa diɲɛ magobatigiw bɛɛ lajɛlen no kɛlen k'u kɔkɔrɔma don nin ko ninnu na yaasa min ye olu tɔgɔ kana fɔ u jamu kana fɔ Moritani bɛ min kɛ tungarankew la a bɛ min na jamana wɛrɛw mɔgɔw k'a ka jamana kɔnɔ o fana caman cɛ la sa a ka se ka ye k'a dɔn a ka jɔyɔrɔ fana sɔrɔ min b'a to cɛncɛnfuga jamana ninnu olu bɛ se ka dafiri cogo min olu kɛlen don ka wuli ka jɔ min kɛ ka cɛsiri min kɛ bi k'u bolo di ɲɔgɔn ma o kana se ka ɲɛ sɔrɔ keba n'i ye Moritani ka kumaw jateminɛ diɲɛ fan fɛ n'i ye Moritani ɲɛmaaw ka kumaw jateminɛ fusamantiya bɛ a la min ye maaw wolomali ka bɔ ɲɔgɔn na o bɛ a la nka o bɛɛ duguma bamancɔlen juguya wale kɛbaw olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sabula diɲɛ yɛrɛ sigicogo la keba diɲɛ magobatigiw olu de bɛ bamancɔlen juguya wale kɛbaw olu kɔkɔrɔma dondoli baaraw la Mali jamana ɲɛmaaw Faransila jamana ɲɛmaaw keba nin waati na u kan k'u ɲɛma jɔ u sɔmi kan ka janya u kan ka kɔlɔsili kɛ fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'u kɛlen don k'olu sigi u ni Irisi cɛ k'o baaraw kɛ tilennenya ni danaya ni laadiriya la cɛncɛnfuga jamanadenw olu fana k'a dɔn k'a fɔ baara min bɛ sen na min ye waleya minnu bɛ ka kɛ bi yaasa ka se ka Mali basigi ka Saheli jamanaw basigi min ye o baara min bɛ ka taa sen na u ka dɔ fara o kan ma u ka sɔrɔ fana maa minnu bɛ se k'u dɛmɛ ka baara ninnu sinsin min ye jamanadenw ye a kana f'u kɔ dɛ sabula yɛrɛma hɔrɔnya min ye bɛn ni kelenya ɲinini ye cɛfɔ ni kanbɛn ɲinini bamancɔlen juguya wale kɛlɛli jamana kelen i se k'i kɔsɛmɛ o la f'i ka dayɛlɛ i ka mɔnɔbɔ wa i k'i sinsin i ka jamanadenw kan olu jɔyɔrɔ ka ye a ko la keba o de bɛ fisaya n'o tɛ Moritani wa maa maa fara fini keba ni k'i bɛ jɔyɔrɔ ɲini i ta fila ni cɛ tigɛ dɛ ɲɛmaya jɔyɔrɔ wa ayi u ka perezanw ta i k'a lajɛ e delila ka finma ye a ye perezan ye yan e y'o ye yan ɔ o min bɛ sen na dɛ o de bara citɔ don maliyɛnw de kun ye minɛ parce que ko maliyɛn ye maa sugu min ye keba n'a ye ɲɛɲini ko o ko la a b'o ɲɛ sɔrɔ o anw ka jamanadenw barika min bɛ u la o kama u ɲɛ tana de kɛlen don anw ye donc an b'a fɔ an ka maaw ɲɛna k'a fɔ an ka dugudenw ye u k'u hakili to u yɛrɛ la min ye jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ minnu bɛ ka sigi sen kan baara min bɛ ka kɛ bi keba n teri ye maa ye yɛrɛ kana kɛ wara ye dɛ an k'an janto an yɛrɛ la sɛmɛcogo yɔrɔ ɲuman o bɛ sanfɛ yiri tigɛ ja cogo min keba n'i y'i sinsin maa kan i jija i ka se k'i jɔ i kolo la don dɔ la dɛ o de fana ɲɔgɔn tɛ bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la kunungo kuluba fama sigiyɔrɔ la keba sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye sɛbɛn tako sabanan ye o dira jamanakuntigi ma maaw fɛ maa minnu sigilen don assise nationale min kɛra an ka jamana kɔnɔ ko k'ale kɔnɔfɛnw k'olu lawaleya sɛbɛn yi a dira kunungo alamisa utukalo tile 28 furancɛla fanga ɲɛma ale tun bɛ sɛbɛn yi ko bɛɛ lajɛlen kunna
min ye jɛkulu in yɛrɛ maaw ye olu yɛrɛ fana nana sa laɲiniba minnu kɛra ka na ɲɛfɔli kɛ. Maliki Diaw ni ale général de corps d'armée ale tun bɛ CNT ɲɛmaa don. Premier ministre général de division Abdoulaye Maïga min ye calatigɛ jɛkulu ɲɛmaaw ka taa fara gouvernement maaw kan. CNCR FNR maaw olu yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan yen. U ka ɲɛmaa ale ka kumana n'o ye anw yɛrɛ ka monsieur ye n'o ye Amadu Cɛwlen Jara ye. A y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi ye miirina min sɔrɔ nin ye ka min ye assise nationale sɛbɛnw ta k'u don ba la. Assise nationale min kɛra décembre kalo san 2021 kɔnɔna na ko ka maliden bɛɛ lajɛlen sen don o ko in na ko o ɲɛna kosɛbɛ. Min ye Amadu Cɛwlen Jara ye sa ko olu ka baara bɛ tali kɛ mun na laɲiniba minnu kɛra o ko kɔnɔna na jamana kɔnɔna na jamana kɔkanna na ka se ka olu lawaleyali baaraw kɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira sen kan. A ko a bɛ jamanakuntigi fo a ka dɛmɛ na yaasa u ka baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min ye danaya kurakurali la u kan ani ka baara in d'u ma. Amadu Cɛwlen Jara y'a yira sa k'a fɔ ko min ye assise ye ale bɔra ni laɲini 517 ye. O laɲini 517 in u y'o lajɛ mun bɛ se ka kɛ teliya la 55 la min ye 153 u y'o ta k'olu kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye. Min ye 309 u y'olu ta lakɔlɔsili bɛna na kɛ olu la yaasa ka se ka o kimɛliw kɛ sa. O baara de kɔni daminɛna kabini décembre kalo tɛmɛnen min ye an ka jamana kɔnɔna na sa san 3 baara min kalifara olu la. O fɛsɛfɛsɛli décembre kalo tɛmɛnen tile 31 u sera ka min sɔrɔ o la keba o ye laɲini belebeleba 72 k'olu kɔni sera ka don bɛrɛla bi min ye 315 ye. O bɛ ka lawaleya o b'a yira 374 buruburu 48 o bɛ ka se ka sigi sen kan ka kɛ ko ye ko min ni maaw bɛ se ka taa olu ye ko olu waleyara. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jamanakuntigi fɛɛrɛ minnu sigi sen kan n'o ye dialyse ye k'o sigi yɔrɔw la dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na. O fana mana tɛmɛ ka bɔ yen panneau solaire minnu bɛ yen n'olu sigira sen kan ka di dɔgɔtɔrɔsow ma. Jibondo 400 minnu sigira sen kan an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko ninnu bɛ tali kɛ laɲiniw la. Laɲini minnu n'o bɛ kɛ ni assise ale ka laɲinibaw ye. Waleya minnu fana bɛ yen ni olu ni adamadenw tɛ taa o kɔ fiyewu. Don o don maaw bɛ sɛbɛn minnu ɲini u ka bugunatigɛ sɛbɛn fara u ka baarakɛ sɛbɛnw kan ani maliden minnu bɛ kɔ kan sɛbɛn in a ye tali kɛ o fana na. U y'a yira sa k'a fɔ ko bayɛlɛmali min bɛ sen na bi Mali ale ka foroba cakɛdaw ka se ka olu yɛlɛma ka baara kɛ ni bɔlɔlɔsiraw ye k'o fana kan ka lajɛ ka kɛ fɛn ɲɛ ye fɛn min bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ joona. Coordinateur n'o ye Amadu Cɛwlen Jara ye a ko fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan fana yaasa jamana yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛ sɔrɔ cogo min yiriwaliko ta nasira la a y'o foli kɛ. A ko k'olu kɔni bɛ fɛ sa nin waati in na olu bɛ baara min na o ka se ka sinsin jɛkulu ka sɔrɔ minisiriso kɔnɔna na n'u bɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu fana lawaleyali k'olu bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la o bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ. A ye foli ta ka ɲɛsin gouvernement ma o ye fɛɛrɛ min sigi sen kan n'o ye malikura ɲɛtaasira ka bɛn san 2063 ma a n'a fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sa n'o bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la bayɛlɛma ni yɛlɛma bɛ se ka don an ka sɔrɔko la cogo min an ka baarakɛlaw bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na togodalamaw fana bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min chiffres bɛ taali min kɛ tunga fɛ dɔ bɛ se ka b'o la cogo min. Président Assimi ale kɛlen ka kuma ta sɛbɛn dila a ma a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ minnu sigilen filɛ sen kan nin ye laɲini minnu kɛra ani jɛrɛ minnu kɛra kɔsa in na i n'a fɔ dialogue ko min ye sincère maaw ye k'u jija k'o fana don ba la. A y'u fo ka baara kɛcogo ɲuman a n'a kɛcogo lakɔlɔsili ɲuman na jamana kɔnɔna na jamana kɔkanna na. Assimi y'a ɲini u fɛ sa u k'u jija min ye laɲini ninnu ye u la sabatili u ka nɔbɔ jamanadenw olu ka ye u ɲɛna min ye laɲini ninnu ye u ka sabati min ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u k'a dɔn k'a fɔ ko bɛ sen na o la sa a ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu kan ka sigi sen kan yiriwaliko ta nasira fɛ ka taa sɛnɛko la bayɛlɛmaliko la min ye hakilina kura ko la ka ɲɛsin dugukɔnɔ nafaw ma k'u ka olu baaraw ta olu bɛ se ka lawaleya cogo min na mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko assise a ye laɲini minnu kɛ a dɔw jaabi filɛ nin ye. Kɔmasegi baara u k'o kɛ malidenw ye maliden minnu bɛ kɔ kan maliyɛn minnu bɛ kɔnɔna na yan gouvernement fana ka jɛlenya ta ka ɲɛsin u ma. Baara in senfɛ Assimi y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin baara ye ale kan ka kɛ ka ɲɛ baara min bɛ ka kɛ ni sɛbɛn ye tan
fo jaabiw ka ye mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ ko kuma minnu fɔra a lawaleyali baaraw bɛ sen na général d'armée Asimi a y'a ka foli tali ta ka ɲɛsin u ma ko malikura jɔliko bɛɛ lajɛlen sen kan ka yaala maliden bɛɛ lajɛlen mɔ ma bɔ mɔ na kebakunu min ye balabugukaw fɛ ye an b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Messi cercle de Messi ale de yɛlɛmana ka kɛ école de guerre ye école de guerre ale kalanden minnu tilara kalan na n'o y'a ta ko 4nan ye olu ye kalo 11 kɛ kalan na nin sen ta tɔgɔ dalen don AES la min ye kalanden sɔrɔsi ɲɛma maa 25 de tun b'a kɔnɔ kunungun y'u ka bɔli ye bɔli ɲɛmaya tun bɛ général de corps d'armée Sadio Kamara bolo wolomasiri tabaw ka ministre do gouvernement maa caman tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se CNT maaw ma maa minnu bɛ sa n'olu kɔni ye jala sɔrɔ kunu école de guerre la kalo 11 kalan kɔfɛ Burkinakaw ka maa 5 o bɛ a la Niger maa 5 bɛ a la a tɔ 15 o ye malidenw ye a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa o ye maa 25 ye n'Ala sɔnna a ma don nataw la an na segin nin kibaruya ninnu kan ni laseliw ye laseliw ni kuma minnu sera ka fɔ a kɛnɛ kan keba halisa dɔgɔkun kɔnɔ kumaw olu fanba kɛlen don ka tali kɛ fonctionnaire minnu bɛ bi ko n'olu ma ye fɔlɔ ɲinini kɔni bɛ sen na nka keba gouvernement kan ka fɛɛrɛ min sigi sen kan o ye maa minnu bɛ so n'u tɛ taa baarakɛyɔrɔ la olu fana ka jateminɛ baarakɛyɔrɔw fana na bada stagiaire minnu bɛ yen n'olu bɛ san 5 ni san caman kɛ olu tɛ baara sɔrɔ mali mago bɛ maa banfalenba minnu na bi n'olu kɔni bɛ colo la u ka so ani gɛrɛnw ni ɲɔgɔn cɛ keba baarakɛyɔrɔ taaliko kuma tɛ minnu da olu fana ka jateminɛ k'a lajɛ maa minnu fana nana ka n'u tɔgɔ sɛbɛn ka tila ka taa tungaw fɛ minnu bɛ baarakɛyɔrɔ la ni baara 2 bɛ u bolo maa minnu bɛ colo la baara yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ baara 3 ni 4 b'u bolo minnu bɛ sara 3 ni sara 4 t'a la keba nin bɛɛ lajɛlen kan ka fɛsɛfɛsɛ gouvernement fɛ ka nɔgɔ bɔ nin ko bɛɛ la yaasa a ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min sabula jateminɛw y'a yira k'a fɔ degun caman o ye maaw ye maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu kɔni bɛ Bamakɔ yan koyi u b'an ka sigidaw la cakɛdabaw la u tɛ taa yɔrɔ si u tɛ magan kɛ nka kalo maa sa u b'u ka sara ta seleku meleku u da tɛ kuma na wa u tɛ taa baarakɛyɔrɔ la o mɔgɔw ka ca kɛba baarakɛyɔrɔba dɔw fana na baara fanba bɛlen dilen tɛ k'a di maaw ma ko stagiaires olu stagiaires san 10 ni san 20 baara tali bɛ kɛ kuma o kuma olu tɛ don yɔrɔ sɔrɔ u tɛ taa yɔrɔ sɔrɔ wa u tɛ gɛn ka bɔ baara la o baarakɛyɔrɔ kelenw na sa baara yɛrɛ maa minnu kɛlen don ta k'u kan ka baara kɛ olu sigilen don k'u bolo fila da u sen kan u tɛ taa yɔrɔ si an ka baarakɛyɔrɔ caman degun bɛ nin ko in na bi sabula nin de kɛlen don degunbaw ye musaka mun bɛ don baarako yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ani baarakɛlaw ka ko hukumu kɔnɔna na a kan ka jateminɛ cogo caman na keba an bɛ min fana fɔ gouvernement ye o ye an ka yɔrɔba minnu bɛ yen an b'a ye k'a fɔ finitigilaka minnu jɔlen bɛ yen nɛgɛni mun b'u bolo a tɛ se ka lakana kɛ dɛ u ka fɛɛrɛ ɲini keba e ma taa kuluba i ye mi cogo di donc f'u k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi minnu bɛ yen n'u bɛ aéroport la minnu bɛ yɔrɔba ninnu na keba mobili yɛrɛ de ka kuruturu bɛɛ ka lajɛ yan'a ka don n'o tɛ olu bɛn'u jɔ ni nɛgɛni min ye tan o tɛ fɛn caman ye dɛ fɛn kɔni ka se ka ye mobili kɔnɔ f'a ka don scanner de la keba aéroport ni baarakɛyɔrɔbaw anw bolo kan ka o sigi sen kan o yɔrɔ ninnu na tiɲɛ don gouvernement ye fɛɛrɛ caman tigɛ u bɛ ka baara caman kɛ ani fana keba u ko ko sɔngɔko ko ka sɔngɔ nɔrɔ yɔrɔw la wari min kan ka sara an b'a ɲini u fɛ u k'a daminɛ pɔsiw la mɔgɔ minnu bɛ bɔ dugu la ka na n'u nana n'a fɔra ko wolosɛbɛn t'i bolo ni papiye t'i bolo a sɛbɛnnen don i kan ka nin de sara a ka nɔrɔ a tɛ se ka kɛ kita ye 100 a tɛ se ka kɛ mun na kita tɛ Mali ye de ni ɲɛmaaw y'a nɔrɔ ni maa min dara 100 de o t'i kungo ye an kɔni bɛ fɛ keba u k'o kɛ sabula chauffeur e ko mobili batigi bɛ jamana in kɔnɔ bi min b'a fɔ alihamudulilayi Mali pɔsiw la a tɛ dɛ u k'ulu ta nɔrɔ u k'a sigi sen kan premier ministre ko a bɛ nɔrɔ faw na keba u k'a nɔrɔli daminɛ n'an sera k'a nɔrɔ kunnafonidi ka fara a kan wa a ka fɔ chauffeur fana ye n'a ye maa ta delili tɛ yen dɛ papiye t'a bolo nin wari de kan ka sara a tigi k'a sara wa u y'a kɛ cogo min na o kana d'an bolo ma u y'a d'an bolo ma cɛ o kɔni o y'a bannen o la an solila ka wuli an ma taama an b'a fɛ ka nin fara an ka kumaw ka keba
sabula nya ka fɔ ko min ye gouvernement a kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ nin ko in na fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ jamana musakaw ka labɔli kɛ o ye anw ka faranga ye n'an bɔra yen an bɛ taa cour constitutionnelle la Keba cour constitutionnelle ale ka baara bɛnnen don mun ma o ye ko n'a bɛ kɛ Mali kɔnɔ yalama a n'an ka sariya sunba bɛ taa wa ale ka baara ye o de ye a ɲɛmaa o ye magistrat Amadou Ousmane Touré magistrat ba dɔ Keba an ka jamana kɔnɔ juge anti-corruption Alpha Tilela aw o y'a sɔrɔ aw Keba ko caman fɔra aw kɔ koyi PG b'a tan ni fila fili la tuma min commune 3 la i ɲɛ bɛ n na cogo min na a fana tun bɛ chemisinin de don tan legiba don kun de ye o Amadou Ousmane ale cour constitutionnelle président ye Keba sariya ko kɔni maa t'o fɔ ale ye o a b'o dɔn i ko dɔn ni tɛgɛrɛ cour constitutionnelle ale ka lajɛ dɔ senfɛ sabula n'ale bɛ lajɛ kɛ n'ale tilara fo k'ale bɛ fɛn min di o tɔgɔ ye ko arrêt Keba u ye arrêt min di ka kɛ ni sɛbɛn min n'o taara ka d'u ma ko k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ ani sariyakisɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ o ye Mali gouvernement a maa hakɛ min kan ka don a kɔnɔ i b'a dɔn ko constitution bɛ siginidenw sigi ɲɔgɔn kan yaasa a ka se ka lawaleya a bɛ fɔ min ma ko loi organique i b'o de ta u y'o loi organique de ta sa k'a jira k'a fɔ ko Mali kɔnɔ Keba ko don nataw la ko gouvernement mɔgɔ cayara cogo o cogo k'a kana tɛmɛ maa 30 kan o la sa jamanakuntigi sɛbɛn min bɔra CNT maaw fɛ yen n'olu tun ye bolokɔrɔta kɛ a la u y'o ta k'o di cour constitutionnelle ma u ko cour constitutionnelle maaw ma a y'a lajɛ dɛ nin ye loi organique ye min bɛ gouvernement a sigi cogo ni a hakɛw fɔ a y'a dɛmɛ n'a sɔrɔ ani sariya bɛ taa ɲɔgɔn fɛ cour constitutionnelle ye jaabili kɛ Keba ko min fɔra ko ni sariya bɛ taa k'a bɛnnen don ko baara bɛ se ka kɛ ni loi organique in ye ka kɛ n'an ka sariya sunba kura ale sigininden 75 ye o b'a jira sa k'a fɔ ko min ye gouvernement ye a kɔnɔna na premier ministre kan ka kɛ a bɛ fɔ o ma ko fanga ɲɛmaa ministre fana kan ka kɛ yen loi organique kelen in ale de fana y'a jira sa k'a fɔ ko ministre u hakɛ man ka tɛmɛ min kan o cayalen a fɔra k'a cayalen de dɛ Keba a b'a fɔ ko k'a daminɛ 30 la dɛ k'a cayalen o kɔrɔ k'a bɛ se ka kɛ 15 ye a bɛ se ka kɛ 23 ye a bɛ se ka kɛ 24 nka a tɛ se ka kɛ 31 ye 30 ko ka k'a cayalen o sariyakisɛ de bɔlen filɛ nin ye CNT Keba an bɛ maaw hakili lajigi ale tun ye sɛbɛn yamaruya ko gouvernement ka baara kɛ ni a ye décembre kalo tile 4 san 2024 o kɛra salon maa minnu ye tɛgɛkɔrɔta kɛ a ko ye sa o ye CNT conseil maa 129 ye minnu tun bɛ a don Keba sisan an bɛ ka simi de kɔnɔ ale k'a promulguer n'ale y'a promulguer o y'a kɛlen sariya ye ale bɛ i ka sɛbɛn bila a kan Keba i b'a dɔn ko gouvernement maa joli bɛ gouvernement kɔnɔ sisan maa 29 nka n'u b'a fɛ ka gouvernement lana maa 25 la fo u ka falen de kɛ sisan ou bien n'u b'a fɛ ka dɔ fara a kan ka kɛ 30 ye u bɛ 1 fara a kan o CVD ti bɔ foyi fɛ nka nin kɔni bɛ fɛn dɔ kɔni ko fɔ o n'i yɛrɛ ka kegu nin kɔrɔ ko dɔ bɛ sen na o ne tɛ se ka CV kɔrɔ dɛ e ka CV taara fɛn fɛn la a si ma ɲɛnabɔ i taara CNT la i ma woyo o la i ye kuruninw ɲini i ma ɲɛ o la i ye directeur cɛ i ka CV in mara a garisɛgɛ man di e k'i ta mara ye e k'i ta kɛ kunnafoni di y'a mɛn CV ko in to yen fɔlɔ y'a mɛn i garisɛgɛ a ma fara ci fɔlɔ Keba nin waati in na Mali gouvernement an bɛ se k'a fɔ ministre jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ maa minnu bolo o ye maa 28 ye ministre délégué kelen b'a la o b'a kɛ 29 ye nka sariya ɲɛkɔrɔ Keba u bɛɛ ministre délégué o fɛnw u bɛɛ ministre sabula u bɛɛ bɛ taa conseil des ministres la wa u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ bɛ lettre kelen de kan fana donc min ye gouvernement ye bi in na a bɛ maa 29 na a fɔra k'a kana tɛmɛ 30 kan an ka ngaraw seko ni dɔnko tigilamaw maa minnu tun ye kalo 1 kɛ kaso la Keba ka sababuya kɛ k'u ye nɛniniw ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma min ye an danbew ye u ye olu bɔ o minɛnw kɔnɔ maa minnu don sa maa dogolenw tɛ koyi anw kɔrɔmusoba n'o ye Fatumata Kone ni bɛɛ lajɛlen b'a wele Baba ni Sirani ka taa se Mariamba ma Bigini Bagaga ninnu bɛɛ lajɛlen u ka kiiri tun bɛ ka kɛ kununko tuguni lamɛnniw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ a yirala sa k'a fɔ ko min ye cybercriminalité maaw ye u y'a yira k'u ye kalo 1 kɔni kɛ kalo 1 kɔfɛ sa u ye laɲini de kɛ juge fɛ ko ka liberté provisoire ko k'o d'u ma cybercriminalité ko ale ma degun ye o la ale kɔni sɔnna o ma u ka taa nka u k'a bila u kunna k'a fɔ
min ye minɛli min kun kɛra n'o o kɛra juillet kalo tile 22 tɛmɛnen k'a sababuya kɛ k'u ye nɛniw ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma u ye an danbew bɔ u minɛnw kɔnɔ o kiiri hukumu kɔnɔna na sa Fatumata Kone Babani ale ni Maramba olu kan kana ɲɔgɔn sɔrɔ ko kɛnɛ ka kɛba septembre kalo nata tile 29 min ye bigini ye ale ta kɔni bilara sa octobre kalo ale tile 6 la kɛba ko min ye nin waliya in ye a bɛɛ lajɛlen sɛbɛncɛla procureur fɛ ale ka sɔrɔ ka sɛbɛn kɛ ka daw kan ka taa di Bole kɔlɔsilikɛbaa ma o ka sɔrɔ ka yamaruya di Babani ka avocat ka kumana n'o ye Boubacar Sumare ye sɛbɛn kun bɛ taa di o de ma sa o ka sɔrɔ ka labilali kɛ pewu u ka sɔrɔ ka bɔ nka hakili la ninnu ziriw ka so dɛ nin ko kun ka teli dɛ kɛba ninnu ta ma nɔgɔn dɛ parce que i b'a dɔn fɛn in fana leçon dɔɔni b'a la o leçon dɔɔni b'a la an ka dugawu kɛ nin ka kɛ sababu ɲuman ye a ko fiɲɛ ka bɔ maa minnu b'u nɔfɛ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko nin waati in na jamana mago tɛ nin ko ninnu na han an k'a lajɛ an bɛɛ lajɛlen ka jinin k'an koli ji la an ka segin an kɔ dɔɔni an ka baaraw ye minnu ye an ka olu kɛ sinon kɛba yɛrɛ b'a dɔn an ye personnes âgées de ye anw kɔni bɛ se min na ka taa kuma maaw ni ɲɔgɔn cɛ sisan ka cɛfɔ ni kan bɛɛ kɛ ka maaw lasigi n'olu tora ka kari ɲɔgɔn na ta o man ɲi dɛ o b'a anw ka baara gɛlɛya an bolo an b'a ɲini u fɛ ani nɔfɛmaw fɛ ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma nin ka kɛ ko in ale bannen ye kɛba i n'a fɔ an ka jeliw y'a ɲini cogo min na kita jeliw an b'u fo u ka wulikajɔ la nin ko in na n'u ka ko faamuya cogo ɲuman min ye Segu ye Bedi Kalajula ale yɛrɛ nana ko la ka bɔ fo Segu ka na an b'a fo ka jelikuntigi yɛrɛ fo min ye Sagoyi Jabate ye k'a bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn wulila k'i jɔ k'i daduman don nin ko in na kɛba k'u bɛɛ ni ce nin ka kɛ nin ko in ale fiɲɛ bɔlen an ka taa an ka maanifiya ale siraw fɛ kɛba n'an bɔra cybercriminalité kɔnɔna na k'a sɔrɔ an ma to yen maa don man di ye ka taa so dɛ kɛba kuma tɛ bi ye juma yɛrɛ ala ka n'i ci dɛ hali n'i ye procureur terikɛ ye kana taa ye bi dɛ n'u y'i wele a f'u ɲɛna k'e yɛrɛ filɛ de kita de e don dɔ bɛ filɛ kita sisan i bɛ ka i kunna julafundo de kan kana segin yan dɛ kɛba maɲinakaw fɛ yen bakɔrɔnin dɔw sanmɛgɛru kɛra olu sata ye Tagafoya o ye dugunicinin ye ale bɛ Maɲina commune kɔnɔna na nin kalo in tile 26 k'a dugu jɛ tile 27 la san fiɲɛ belebele o de wulila Tagafoyakaw fɛ yen Maɲina commune kɔnɔ Bafulabe cercle la kɛba san fiɲɛ in kɔni ani kabamɛgɛru nana ɲɔgɔn fɛ ka ba 25 k'olu bɔnɛ u nin na 4 bɛ yen batigi sera ka olu la kisi u ye misi nɔnɔ kɛnɛ ta ka di olu ma olu y'o min ala ye olu bɔ a la batigi y'a yira sa k'a fɔ ko maa kɔni ni ma to waleya in sen fɛ nka salon ko Tagafoya kelen in kɔnɔna kɛba muso dɔ sanmɛgɛru a kɛra o fana sata ye Yorosokaw fɛ yen min ye sɛnɛkɛlaw ye u ko fɛn ɲɛnamaniw wulilen n'u ka sɛnɛfɛnw nɔfɛ malo ale ni kaba min kun bɔlen don ko fo fɛɛrɛ ka kɛ k'olu dɛmɛ nɔn tɛ ko a ko bɛ ka gɛlɛya u bolo sɛnɛkɛla caman kɔni ye welewelemada kɛ ko nin ye ko ye min bɛ sɔn ka jouer min bɛ sɔn ka sɛgɛn don kosɛbɛ olu ka sɔrɔ la kuma tɛ ɲinansan na u ka dannifɛnw k'u wuli cogo ɲɛna kosɛbɛ u b'a ɲini sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa minnu bɛ Kucala mara la u k'u dɛmɛ yaasa cogo min na u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin na fɛɛrɛ min sigilen don sen kan sa n'o o bɛ tali kɛ baara la baara min n'o tun kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnna n'o ye gitɔrɔn dilan ye Gawo mara la ka bɔ Kocarekaw fɛ yen ka taa Kare Banja kɛba ko o baara min n'o musaka kun kan ka don la ko u ye ɲɛ kɛ Gawokaw fɛ yen jɛkulu kɛrɛnkɛrɛn min sigilen don waleya in kɛli kama n'o gitɔrɔn kun kan ka dilan u y'a yira sa ko k'o wari ko k'a bɔ yen pewu ka taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ u ka jɛrɛ 5nan o sen fɛ n'o sigira sen kan utu kalo tile 27 musaka in a baara kɛbagaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ gouvernorat kɔnɔna na u y'a yira sa ko kimɛliw kɔfɛ sira in tɛna se ka dilan n'o ye ka bɔ Kocareke ka taa Kareba na o la sa basigibali y'a to a baara ma se ka kɛ a musaka ko k'a ɲɛsin fan wɛrɛ fɛ Nioro Sahel kaw fɛ yen min ye furu joona ye dugu 6 olu sɔnna ko olu bɛ bɔ o la Yerere Nomo Kamane Karta min ye Korokojo olu bɛɛ lajɛlen sɔnna sa kɛrɛnkɛrɛnna Yerere ale yɛrɛ dugu kɔnɔna na Darakaw ale ni Sabalanikaw ka olu fana sɔnna a ko ma Getema o fana bɛ a la tɛgɛnɔ bilara sɛbɛnna sa k'a fɔ ko min ye furu joona n'a kɔlɔlɔw bɛɛ lajɛlen ye nin dugu ninnu kɔni nin kalo in tile 27 Sijo Tabani ka laseli la kɛba ko min ye APDF ye ale de y'o baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye UNICEF o ka dɛmɛ o bɛ a ko la kɛba
am ta Sanangoroba kaw fe nya fi nyana tugu mina minye dugukolo bulalama o teru ye Mali kono no tonjoglu ba an fe ya a ɲɛmaaya be Fatumata Boyigile bolo na ale tun bɛ araduma la ni waati na minisiri so min bɛ n'o bɛ maliden minnu bɛ kɔ ka olu ka ko kunna u ka kibaruya ɲɛmaaya bɛ a bolo u y'a yira sa k'olu ka salon ko yirituruba tɛmɛnen kɔfɛ maningalakaw fɛ yen ze u tun bɛ Sanangɔrɔba n'o ye tako filanan ye ka yirituru ka bɛɛ lajɛlen labɔ tɔn n'o o ye dugukolo bulama teri tɔnw ye Mali kɔnɔ sa olu kɔni sera ka yiri 200 yiriju 200 o de turu yiriju 200 in u y'o turu Fatumata Boyigile ko ale nisɔndiyara kosɛbɛ sabula nin waati na min ye calatigɛ jɛkulu ye sifin jɛkulu ye dugudenw ani maa minnu b'a kɛ u yɛrɛ ye u caman nana kɛnɛ in kan a ko a nisɔndiyalen a sera ka nin jama bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yaasa min ye an ka kungow bɛ se ka lakana cogo min bolodi ɲɔgɔnma min filɛ nin ye n'o sigira sen kan a kan ka se ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔw k'olu fana kɛlɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye maa mafalenbaw y'a ko la olu kelen a man ka kɛ olu ta ye dugudenw ni dugu ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen sen kan ka ye nin waleya sanumaw la waleya minnu b'a to siniɲɛsigi o bɛ se ka sigi sen kan ale bolo yirituru o t'a bɔ koyi an bɛɛ lajɛlen kan ka jɛ k'an ŋaniya n'an diinɛw kɛ kelen ye ka se ka yiri ninnu la kɔlɔsi f'u ka taa kɔrɔbaya u ka kɛ yirijun belebelebaw ye minnu bɛna n'a to ninakilili o bɛ nɔgɔya an bɛɛ bolo min ye Fatumata Boyigile ye a ko k'a bɛ foli ta ni ta ka ɲɛsin u ka tɔn ale ɲɛmaaba ma koyi min ye nin fɛɛrɛ in sigi sen kan n'o o ye dugukolo bulama o terilakaw ye Mali kɔnɔ ale ni maa mafalen min bɛ yen n'o sen donna nin ko in na n'o ye Nagale ye n'u b'a wele ko Mohamed Sanogo ka taa se Aminata Fofana ma n'o o bɛ terelakaw ka sigi la ale kun ye ko in denfajala tun bɛ ale kun ani maa faral'u ka sa ka taa nin ko in sigi sen kan min ye yirituru ye sa o sa olu bɛ min kɛ a ko o ye koba de ye min bɛna sigi sen kan wa hali bɔlɔlɔ siraw fana fɛ u bɛna fɛɛrɛw tigɛ yaasa malidenw bɛ se ka yirituru fan bɛɛ lajɛlen na cogo min na yirituru ka kɛ bɛɛ lajɛlen taabolo ye yaasa dugukolo ɲɛnamaw kɛnɛ ɲɛnamaw foro ɲɛnamaw ale ni lakana yɔrɔ ɲɛnamaw an bɛ se ka olu sɔrɔ cogo min na an ka jamana kɔnɔna na keba nin baara in o de kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la sibiri tɛmɛnen Sanangɔrɔbakaw olu fɛ yen an ka sorofo kɔnɔ n'o ye Umu Sangare ye keba ale bɛ labɛn na bi a bɛ bɔ Bamakɔ yan sini sɔgɔmada joona fɛ k'i kunda min ye kɔnɔ wari kan min ye utukalo tile 30 ye nɛgɛ kanɲɛ 17 Umu kan ka se Felix Houphouët-Boigny tɔgɔla pankuru jigi kɛnɛ kan a y'a yira sa ko n'a taara a nisɔndiyalenba a b'a fɛ bɛɛ ka bɔ k'a kunbɛn ni nisɔndiya ni karama ye min ye Umu ye a ko nin kɔni mina ale hakili jigin a ka denmisɛnninyaw la kosɛbɛ baara minnu bɛ yen n'a kun y'olu kɛ kɔrɔlen a bɛna n'a hakili jugu la nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka taali o bɛ tali kɛ FIWA o tako 9nan hukumu kɔnɔna n'o ye Festival International du Wasulu ye o min kan ka kɛ Mali kɔnɔ yan yanfoyilakaw fɛ yen février kalo nata tile 12 ka taa bila tile 14 na k'a bɛ to o ɲɛfɔ min ye o ye o kan ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin maaw ma min ye wasolonkaw ye n'olu sigilen don Kɔdiwarikaw fɛ yen o hukumu de kɔnɔna na sa u kɛlen don ka u sen don u ka jamana taabolo la cogo min na k'u miiri to faso la cogo min na yanfoyilakaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na sa a y'a yira sa ko a taa kun ye o ye yaasa balimaya ni sinjiya la sa yanfoyilaka minnu bɛ ani maliden minnu bɛ yen u ka jɛ sa FIWA nata in ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ Umu Sangare ko ni bɛɛ lajɛlen sera ka fara ɲɔgɔn kan yanfoyila mago bɛ fɛn minnu na u na se ka kɛ ka ɲɛ a kɔni bɛ ka dugawu kɛ sa min ye festival nata in ye a ka kɛ bonya ani karama kɔnɔna na min ye Umu Sangare keba ale tɛ ko fɔ maa ye dɛ i y'o jeli tɛ de Mali ɲɛlen an diya jarabi ani jumɛn tuguni yala i yɛrɛ i b'a dɔn han a tɔ tora k'i kan fili n tɛ ne ye n kan fili ne kɔni ye kɔ saga ye dɛ keba an bɛ taa Senukaw fɛ yen polisi so min bɛ Senu kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ɲɛmaaya bɛ commissaire divisionnaire de police Amidu Jakite bolo ka da an ka o ye Lasana ye ale ye commissaire de police Lasana Keyita ninnu ye tɛgɛ sigi maa la nin kalo in tile 16 minɛli maa 3 don han keba ko bingalikɛlaw don u bolo bɛ bin u tɛ wuli u bolo tɛ bin tuguni kuma tɛ ka wuli yɛrɛ Amidu ale n'a ka cɛ don ani Lasini Keyita olu kɔni kuma ko bila dagirinda la koyi waleya in a kuma nalen da olu tulo kan u ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ sɛgɛsɛgɛli y'a to sa u taar'u bolo da moto 2 kan moto minnu bɔyɔrɔ ma dɔn o de senfɛ sa u ye wulikajɔ bolo da ka taa maa kofɔlen ninnu fɛ yen maa siganama fɔlɔ min minɛna keba u ye o min minɛ sa u taara olu ka so u ye mun ye
moto fila keba min dɔ bɔrɔma dɔn donso marifa dilanni ana kartusi ka taa fila min ye muru ani bamuru ni bese min ye telefɔni portable pi pɔgɔden ale ni minɛn wɛrɛw minɛn minnu nafa ka bon maa minnu bɛ sa n'olu nɔ minɛna nin ko in na keba a yirala sa k'a fɔ ko olu minɛna banankɔrɔkaw fɛ yen dɔw minɛna senu u ka birigadi fɛ min ye keyita kɛ ale ni jakite kɛ kɔnpolu filaw u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka birigadi ale de ni wulikajɔba in kɛ ka se ka boloda nin siganama ninnu kan moto ninnu ŋɔni bɔyɔrɔ man dɔn wulikajɔ de kɛra maa ninnu ka so sa ka se k'a dɔn k'a fɔ u bɛ yɔrɔ min na karitusi 11 arasukulu i b'o dɔn wa nɛgɛbere min dalen filɛ nin ye dɛ o de ye arasukulu ye min bɛ pɔnti bɔ ta o b'u bolo telefɔni portable caman ani u bɛ fini min don u kunkolo la k'i yɛrɛ kunkolo datugu n'u b'a wele ko kagulu tɔrisi fila bɛ a la ka taa fara essence bidɔn dɔ fana kan u ka ɲininkali senfɛ keba u ye ɲɛfɔli kɛ koyi sabula ɲininkali busamisɛn gan'u kɔ u ko ko su ni tile olu bɛ munumunu bamakɔ n'a dafɛ dugu de la koyi min ye sigida kɔnɔnaw la ye n'olu y'a ye k'a fɔ ko maa minnu ɲinɛnen don k'olu ɲinɛnkolobaatɔ don u b'olu ka bololaminɛnw ta ka taa ni o ye maa minnu filɛ nin n'olu nɔ minɛna nin ko in na sa a maa fɔlɔ keba o ye IS ye u b'a fɔ ale ma ko finman san 52 nin min kana kɛ naze ye dɛ IK ale u b'a fɔ ale ma ko jɛma o ye 50 nin ye naze 57 keba o ti naze ye personne naze tɛ bari de ayiwa a lamɛn hali bi min ye AD n'u b'a wele ko layi ale ye san 55 ye finman ye 52 ye jɛma ale ye 57 ye maa saba minnu minɛna sa olu kɔni bila ka taa n'u ye kiiri tigilamaw fɛ yen olu ye mandat de dépôt da u kan yanni sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛɛ lajɛlen ka ban yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jɛ ka o kɛ ka se ka dɔn nin waleya in b'a yira sa ko polisilakaw ani an ka finitigilakaw wulikajɔ ni cɛsiri min n'o b'u bolo sa o kɔni sinsinnen don polisiw olu ta bɛ ka kɛ ka bɛn ni hukumu min kɔnɔna ye o ye polisi directeur ba n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone kaba a nana fiɲɛ kura bɛ ka yɛlɛ keba baaraw bɛ ka taa ɲɛ don o don ale fana kelen don k'a ta maa min ka dabada ma sa o ye an ka jamana kɔnɔna minisiri min sigilen don lakanako kunna n'o ye Dawudu ye ko senukaw commissaire ko k'a f'u ye n'o ye commissaire Jakite ye k'u hakili t'u yɛrɛ la polisiw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛ kɛ kun ye olu bɛ se ka lafiya cogo min wa u ka jɛn n'a ye fana finitigilakaw k'olu dɛmɛ baara kɛcogo ɲuman na sɛbɛn ale fa sirila maa min fɛ o ye Kɔnpeli Berete ye an b'a fɔ polisi kɔnɔna ka polisi baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Seydou Jara dangan an b'a fana fɔ keba ninnu bɛɛ ye ne ka petipetininw de ye Ɔnzɔn Jara Ɔnzɔn Kone a bɛɛ tɛ kelen ye dɛ Jiba min Kone o tɛ wa keba an bɛ taa kɔ kan ko min bɛ yen ni dogona t'a kuma na tuguni Senegalikaw fɛ yen miliyari 7 min yuruguyurugula Macky Sall fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko wari in kɔni ko dogona t'a la k'a taara ye compte dɔ kɔnɔna na musaka in Eko FM yɛrɛ ale sera k'a jaabi sɔsɔ de sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra olu y'a yira sa k'a fɔ ko wari in kɔni a na kɛ a bayɛlɛmana san 2019 ani san 2024 k'a kɔni kurutura o waati de kɔnɔna k'a sɔn a hakɛ k'olu bɛɛ lajɛlen falen nka nin kuma in kɛba nin bɛ ka taa ni ka segin Dakarikaw fɛ yen dɛ Macky Sall dun taara tunga la aventure don Algérie jamanakuntigi n'o ye Abdelmadjid Tebboune ye ale ye dan sigi a ka premier ministre Nadir Larabawi o ka premier ministre la kunungo keba maa min yɛrɛ kun don sa n'o ye Larabawi ye ale kun ye premier ministre daminɛ novembre kalo san 2023 nin waati na sa danganya kɔni dira u ka ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna n'o ye Sifi Gueye ye ko ale kɔni ka se ka baaraw kɛ yanni premier ministre kura ka sigi communiqué min kɛra Algérikaw fɛ o de bɛ o fɔ an bɛ to France ni Algérie ko bɛn tile tɛ yen Algérie ka ministre min bɛ yen n'o bɛ ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna kari tarata tɛmɛnen ale tun ye wele bila Fransikaw ka lasigidenso chargé d'affaires ma Alger k'a yir'u sa k'a fɔ k'u bɛ ka waleya minnu kɛ bi n'o bɛ ka kɛ visa ko la k'o tɛ olu fɛla ye o ma diya olu ye min ye nin ko in kɔni a kuma cayalen don Algérie ni France ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in kɔni na u kɛlen don k'an dan cogo sugu dɔ la ye u ka jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw olu hukumu kɔnɔna na kiba n'an bɔra yen an bɛ taa Tchadikaw fɛ yen Tchadi kabini juillet kalo camancɛ la a yera sa k'a fɔ olu ka dugu min bɛ yen n'o ye Udeyi ye Udeyi kolera bana kɔni a yera ye wa kolera bana in maa 75 k'o de fatura koyi ni marabolo in kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kun kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ sa ka se ka kolera bana in kunbɛn diɲɛ seleke naani ka tɔ maa minnu bɛ yen olu ko fo dɛmɛjɛkulu kana far'u kan sabula waleya in bɛ ka kɛ yɔrɔ min na sa a ko kɔni a ka gɛlɛn kosɛbɛ
keba ko ni ala sɔnna ma ko sini an ka samata sɛgɛ minnu kan ka taa jouer alamisa nata Marokokaw fɛ yen maa 23 k'u tɔgɔ bɛna na bɔ tɔgɔ in kan ka bɔ kibaruya dimi senfɛ ko kibaruya di yɛrɛ ma bɔ a ma ko entraîneur ni a ka capitaine kumana dɛ keba ko capitaine ko k'a bɛna dɛ kibaruya labanw y'o de yira ala k'a na a ka se ka jouer Stade Malien n'o ye jɛmanlakaw ye olu ka tɔn a sigili sen kan o san 65 kun ye kunungo ye Maître Boubacar Karamɔgɔ Kulubali an b'a fɔ ale ye Stade Malien direct ɲɛmaaya président kɛ ka tɛmɛ keba ko utukalo tile 28 san 1960 min ye tɔn belebeleba 2 ye n'olu tun bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan sa olu de farala ɲɔgɔn kan tɔn fɔlɔ o ye Jeanne d'Arc du Soudan ye ale ni Espérance de Médina olu 2 de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ Stade Malien de Bamako ye san 65 Stade kɔni bangera an ka jamana kɔnɔ yan ɲɛmaaya jɔyɔrɔ maa 9 y'o kɛ a la a maa fɔlɔ o kɛra Fuseni Jara ye n'u b'a wele ko Bɛnkɛ Bɛnkɛ in yɛrɛ ale tɔgɔ dalen don bi Stade kan ndolanci tɛnɛ la n'o bɛ Sotibakaw olu fɛ yen nin waati na sa maa min bɛ ɲɛmaaya la o ye an kɔrɔkɛba ye Mahamadu Samakɛ n'u b'a wele ko Sam Jɛma Stade ka laɲini ye min ye ka championnat ta ka Coupe du Mali ta ka doublé kɛ min ye compétition africaine na n'o ye CAF ye ka se ka ɲɛ sɔrɔ la nin waati na sa Stade su ɲinansan kɔnɔna na san 2025 san 2026 u ye labɛn kɛ sa yaasa cogo min na u bɛ se ka nin don u ka denmisɛnninw na cogo min keba min ye Stade Malien ye a ka laɲini ye Ligue des Champions a ka y'o poule ko la koyi o la sa denmisɛnninw kɔni tun taara dɔgɔkun 2 stage bloqué kɛ Buguninkaw fɛ yen u mana bɔ yen sa sini ni ala sinikɛnɛ ni ala sɔnna a ma u bɛ bɔ sa ka sira ta ka taa Laginɛkaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kankan tournoi West Africain o kan ka kɛ utukalo tile 31 ka kun fori septembre kalo tile 6 an bɛ dugawu kɛ sa ko jɛmanw ko ala ka taa ni ka segin nɔgɔya nin waati na sa Stade dege karamɔgɔ o ye Morel Mesak Noja ye ale ye Cameroun ka ye maa mun b'a nɔfɛ fana Stade tɔgɔ la hali bi o ye Sulemani Jabi n'u b'a la wele ko Farota Ivoirien Yatuma Diop Alassane Camara ani Bunafu Dumbuya ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ Stade ka encadrement na sɔgɔmada in na an b'an jɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa maa kun sɔgɔlen don an na n'ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni telimanw hɛrɛ kɛnɛ kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko Paul Ɲamata gasi dɛ k'an k'a kɔrɔ ɲini ayiwa fulaw a tɛ ɲɛ an ma n t'aw denkɛ kɔni t'a kɔrɔ dɔn dɛ cɛ dɔ n taara maasina ka taa kuɲakari ne kɔni kun da ye nɔnɔ min kan n da ka suna n tɛ maa si ka ci kɛ kelen kɛba n'i bɛ fɛ ka nɔnɔ yɛrɛ min tugu fulaw kɔ o kɔni sigana tɛ min na o y'o ye dɛ fɛnɛ nare ani a tɔw fɛn dɔ yɛrɛ bɛ wuli nɔnɔ sanfɛ nɔnɔ kɛnɛ sanfɛ kɛba o ka di ni nɔnɔ yɛrɛ ye bon n bɛ da yan Paul Ɲamata gasi tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da